Bismillah walhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd fa salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Fulni talumbe tele dambe flebaga ani arajo dambe lameba cema anamsuma kilin pelajili ni sangan konana amu sigleme ka faso kuna funi deba makono en wole blanca dunam belebele ma ay kenaso be fuli tandama ka la sian flebagaw anan nabebaw bema malikono ani malikoka maître ibismillah saha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nga foli be radio dambe aw min nga wele kan sera ma nga na nga nyɔ masala ani jamana don nga nyɔ kuna foni ka nyɔ blasira nga foli be an lamɛ ba bɛɛ lajɛlen nga foli be an lajɛ ba bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne akila ni ko maître Mutakatal ale tema dugule jamana kono hali jamana koka nga watina tuka kama ama nyini nege karafe jurufe andema ba jekulu munun be no ye agence al haramain al sharifain akaduna teliala anga soroka do nga babu kunana inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin aya fayi tukamna maître Mutakatal de anga mawulini kene kono bi anamna masala fen bakuruba saba nyogona kerenkere ala mi wasadin kalataye ale tunye demakasi 7 do du katanga constitutionnellement amena borosigi ko gani ala sona o kofe anga la ko be daku minabi fukata se bulika jomi mbe jamana kono ka fo ani marfatigi munun be ka jahdu wolu yere la kerenkere ala yad agali amadu kufa yala maître Mutakatal fela mina ke muyen kunununa maître anta ko bla daga grindala ni ye wasa din kalataye akuma obese na bi e demakasi 7 do tu mi ye blani demakasi 7 do nina mbi fuyi kay ningalila ne ba fo chien chama Mali flatte en shibulu ni Mali kelen o de ambeje ma fo matin ko nationalité flatte ibulu o chaman be nationalité flasoro yere a sɛbɛn ka don assemblée kono ne de fɔlɔ y'a ladon o tɛ bi ko ye donc b'a dɔn o bɛ mɔgɔw bolo o ka ɲi an tɛ tɛmɛ ni bi masala ye n'i ye Mali lajɛ maliden min bi kɔ kan min dɔnnen don ani min dɔnnen tɛ hakilila ani maliden min bi kɔnɔna la m'a fɔ danfara t'u cɛ dɛ nga fila saradala wali saba saradala i b'a sɔrɔ fila de bi kɔnɔna la kelen bi kɔfɛ o tɛ fitinin ye olu ka taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na u dɛmɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o ye nationalité filako ye nka o kɔrɔ tɛ fɔlɔ min b'i bolo i y'o bila wali i bɔra Mali kanu na o taamasiyɛnba ye mun ye hali ni fila b'i bolo n'a bilenna i b'i boli ka yɔrɔ min magɛ o dɔnnen don o ye ni Mali kelen de ye o de la n ko ni Mali kelen min b'an bolo a ka kan an bɛɛ ka an bolo don o kɔrɔ o Mali maliden dɔ cɛ bɛ se ka siri baara la ka tɛmɛ dɔ kan nka ne bolo a ka di maliden bɛɛ ye maliden bɛɛ b'a fɛ nka n bɛ n bolo don Mali baara la cogo jumɛn ye n b'a dɛmɛ cogo jumɛn ye o sira ka ca dɔ ta ye jago ye dɔ ta ye lakana ye dɔ ta ye politiki sira ye ani sira caman wɛrɛ o politiki sira la majorité bɛ yen opposition bɛ yen k'a fɔ ne bɛ majorité la n bi jamana mara la bi Mali ka di ne ka tɛmɛ opposition mɔgɔ tɔw kan o fɛn tɛ
k'a sɔrɔ ne bi opposition na bi majorité mɔgɔ ninnu b'a la ka jamana tiɲɛ de u tɛ Mali fɛ o fɛn tɛ i bi yɔrɔ min na i kɛra maa maa ye n'i ye maliden ye i se ye min ye i bɛna ni o ye o kama n bɛn'i ka kuma jaabi ne taara ni sɛbɛn ye mun na k'a fɔ vote in ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ bolomafara de don Mali ka basigi la nin kuma in a bɛ se ka maa kɔnɔ guwa n'a ma walanwala nka walanwala ye mun ye ne tɛ se ka wuli ko n bɛ taa n disi da gouvernement disi la k'a fɔ an ka tɛlɛ ci a tɛ kɛ o fɛn tɛ o hakilila baaraw de don an bi jamana kɔnɔyɔrɔ na bi ne ye fɛn 4 de ye ne ni Senid Fasoyiro Tɔn n'o y'an ka parti ye an ye ko 4 ye min ye an siran député sigi ye nin waati in na a fɔlɔ ye mun ye jamana n'i b'i fɛ a ka mara basigi kan i b'a mara sariya kɔnɔ jamana yɛrɛ marabaaw bɛ sigi sariya de kan ni e bɔra sariya kɔnɔ kaban a b'i n'a fɔ i donna hukumu wɛrɛ la min bɛ se ka ni mɔgɔw ka muruti a n'u ka ban ye ne ye min ye député sigi nata in na a tɛ kɛla sariya kɔnɔ ani sariya ka jan ɲɔgɔn na ka da mun kan an ka Mali sariya kɔnɔ ni maire sigi bi kɛ n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bi jamana kɔnɔ gɛlɛya min bɛ se ka vote bali ka kɛ wali k'a kɛli gɛlɛya a ka nɔgɔ yɔrɔ minnu na i bi a kɛ yen a tɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na i b'olu bila ka kɔfɛla kɔnɔ o gɛlɛya bɛ se ka kɛ lakana ko ye a bɛ se ka kɛ kasara ko ye a bɛ se ka kɛ fɛn caman wɛrɛ ye nka o danganen don maire sigi la n'i bɔra maire sigi kɔnɔ ka don député sigi la ka na se fo président sigi ma a ma daga i ka vote kɛ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ dɔ to gɛlɛya mana na cogo o cogo n bɛ segin a kan gɛlɛya mana na cogo o cogo wali i b'a kɛ yɔrɔ bɛɛ wali i bɛ a ko sɛmɛ yanni gɛlɛya ka nɔgɔya i ka se k'a kɛ yɔrɔ bɛɛ wali i b'a kɛli dabila o de ye an ka sariya ye cogo si la a tɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ dɔ to ne dun ye mun ye an ka député sigi min bolodalen filɛ nin ye députéw bɛ sigi cercle de kɔnɔ cercle kelen député kelen k'a ta maa kelen fo maa 60,000 n'a ti maa 60,000 bɔ kelen bi d'i ma ten n'a tɛmɛna maa 60 ka sigiyɔrɔma 2 député 2 bi d'i ma n'a tɛmɛna maa 60 kan maa 60,000 kan sigiyɔrɔma 5 député 5 bi d'i ma fo ka taa fori o de y'a sariya ye nka an ye min ye député sigi bina kɛ cercle 11 bɛ yen a ti kɛ o kɔnɔ cercle 11 nin dun olu farala Mali cercle kan kabini san 2012 ɲinan bɛ n'a fɔ a san 8 région kura dɔw bɛ yen olu ma waleya fɔlɔ o kuma de fɔra a bɛ sɛbɛn la nka a ma waleya n kan tɛ o ma nin tɛ o région na ni cercle nin bɛɛ waleyalen don n'i panna olu kunna jamanaden minnu bɛ yen a bɛ n'a fɔ i panna olu kunna i bɔra sariya kɔnɔ o kuma anw ko an k'a lajɛ an bɛ ko o ko kɛ an ka to sariya kɔ o kama an y'a yira k'a fɔ nin vote in an k'an cogo dɔn a la kelen filanan an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a dogolen tɛ maa si la an kana gɛlɛya ta ka fara gɛlɛya kan sisan jamanaden minnu bɛ nin cercle la o kuma filanan ye ne y'olu sen bɔ a la k'i pan olu kunna ko député mankan olu bɛ ɲugu u yɛrɛ la u bɛ ɲugu jamana la u bɛ siran jamana la ye yɛrɛ u b'a fɔ o tuma na anw tɛ jamanaden dɔ ye wa
Mali bi kono gwa mina bi yale an ka maliden dɔ bila min bi se ka a yɛrɛ ka malidenya la wa min bɛna futuni Mali kɔrɔ ani Mali ɲɛmaaw kɔrɔ fo ka na hakili jugu sɔrɔ wa ne siranna o ɲɛ o ye hakilila filanan ye sabanan ye min ye n'o fana bɛ se ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan présidence kɔfɛ min kɛra jamana in kɔnɔ bɛɛ y'a ye parce que candidat min y'a fɔ k'a kɛra nkalon ni nanbara kan o ka ca min ko a kɛra kɛcogo ɲuman ye Mali tora lɛnbɛlanba la kalo caman don o don taamaw bɛ yen mɔgɔw ma sɔn président ka président ma mɔgɔw ma sɔn fanga ka sigili ma an nana ni gɛlɛya ye n'o kɛra hali minnu bɛ bɔ Mali kɔfɛ ka na o tɛ sɔn ka na bilen min bɛna ko nafolo bɛ n bolo n bɛna baara kɛ min bɛna ɲɛda Mali ka sagi nin bɛɛ sigilen bɛ to a ka yɔrɔ la yen Mali yɛrɛ kɔnɔ baara bɛ gɛlɛya nka kuma nana maa minnu ka baara ye ka kuma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ olu wulila nka maaw bɔra kɔfɛ fana ka na ka kuma politikimɔgɔw fɛ kuma taara laban mun na jɔnkala vote in kɛcogo man ɲɛ fiɲɛ caman b'a la nka fɛn dɔ ye fulaw jalaki ye o t'i wɛrɛ cɛ kun bɔ an ka nin ko in to yen nka vote wɛrɛ tɛna kɛ Mali la nkalon ni nanbara kan nkalon ni nanbara ye sababu ye min ye vote sariyaw ni Ala sɔnna o bɛɛ bi falen yanni vote kuma cɛ kura cɛ gouvernement nana jira k'a fɔ ale jɛna ni o ye vote kura tɛna kɛ ni yɛlɛma ma don vote sariyaw la o kuma labatoli kɔnɔ kuma min n'a fɔra ko députéw ka sara dɔ bɛna fara a kan u ka waati bolo dalen ko dɔ bɛna fara a kan gouvernement ye sɛbɛn bɔ ko ni vote kɛra nin kɛcogo na Mali la a ti ɲɛ a ti kɛ vote jɛlen ye a ti kɛ vote tiɲɛma ye o kuma na dɔ ka fara députéw ka mandat kan yanni o ka ban olu ka kan ka yɛlɛma min don sariyaw la o b'a don o la ka taa o don na fo bi fɛn ma kɛ o dun y'a sɔrɔ CEDEAO fana nana a layidu taara o ye o kɔrɔ ko di n'i taara vote la nin kan kan gɛlɛya ni nanbara ni nganamu min bɔra président sigi la o de bɛna kɛ ko kura a kɛra siɲɛ kelen sabali la fila to yen i y'a to yen saba bila i y'a bila nka a ti dabila mun bɛ se ka gouvernement bɛ se ka na ni dalilu jumɛn ye min bɛ se ka jira k'a fɔ ale bɛ nin kɛ ka sɔrɔ a ma na ni yɛlɛma ye kuma kelen de b'a da dialogue national a fɔ a ka kɛ ne ma taa dialogue national la tiɲɛ don minnu taara u bonya bɛ n bolo tiɲɛ don u y'a fɔ a ka kɛ u y'a fɔ a ka kɛ nkalon kan wa gɛlɛya minnu b'a la o fɔr'u ye wa ne b'a dɔn maa minnu y'a fɔ nin ka kɛ u m'a fɔ a y'a kɛ ten ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan de b'a la o i tɛ se ka na i fara a ɲɔ kɔrɔ ten k'i kɔ don n'a ye o fɛn tɛ o vote in ka kɛ nka ka kɛ a kɛcogo la n'o ma kɛ an bɛna gɛlɛya wɛrɛ fara gɛlɛya kan ne ko ne ka boloma fara ye min ye fɛn kana fara Mali gɛlɛya kan a naaninan ye min lakanabaliya m'a fɔ vote kana kɛ Mali kɔnɔ fo ka taa ni lakana dafa don min na nka don dɔw ka fisa ni don dɔw ye o Jawara ka ta janvier kalo la kana bila bi la bi y'o kalo 2 dafa ye o kalo 2 kɔnɔ maa min ni bɔra Mali kɔnɔ fitinɛ ni la a bɛ maa 200 bɔ an t'a jɛngɛ k'a filɛ maliden ni man bon ni vote ye an ye mun mɛn ko an bɛna vote lakana an bɛna candidatw lakana ne ko n y'a mɛn nka yanni i ka se vote ni candidatw ma i yɛrɛ ka baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye sous-préfet ni préfet ye école minnu datugulen don ko lakana tɛ yen dɔgɔtɔrɔso minnu datugulen don ko lakana tɛ yen hali kanw b'a la ka fara ɲɔgɔn kan ko lakana tɛ yen bingani bɛ taa kɛ kaw yɛrɛ kan sɔrɔsiw ni bɛ to a la e b'o lakana kɛ cogo jumɛn e bɛ n'o kuma fɔ jɔn ye ko o bɛ da o la maliden kelen ni man bon ni vote ye wa a ka bon n'a ye o kuma na an ka hinɛ malidenw na minnu bɛ nin kuma fɔta k'a sɛbɛnw signé Bamakɔ olu tɛ vote ko la o olu sigin bɛ Bamakɔ gardiw b'u da la u bɛ candidat minnu bila ka taa maa minnu bɛ taa meeting la maa minnu bɛ taa voter gardi t'olu kɔ koyi olu ni kɔni bɛna bɔ ten
o kuma y'a jira k'a fɔ n'i ye nin ko 4 fara ɲɔgɔn kan i b'i hakili sigi i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni ni an bɛ hukumu min kɔnɔ nka ne ye nin hukumu de ye ka taa kube la ni n ka kumakan ye nka ma politique kuma fɔ yen dɛ n ye kuma kelen min fɔ yen o ye nin ko la n ye kuma fɔlɔ min fɔ baara min b'a la ka kɛ sariya b'a la ka sɔsɔ sariya ka lakile nka n nana jaabi fɔlɔ sɔrɔ u ye fɛn bɛɛ fɔ fo ka ne ka kuma jaabi abada u da ma ti ne ka kuma na cour constitutionnelle nana mun fɔ ko ne y'a fɔ olu ye ko nin de vote kɛ kuma ye n ko ne m'o fɔ ye diɲɛ y'a sariya ye m'o fɔ ye n t'o fɔ ye bari ne b'a dɔn o tɛ aw ka ko ye o ye politique kuma ye o bɛ fɔ gouvernement ye ne y'o fɔ Séné ka déclaration de la nka ne nana sɛbɛn min don kube la n'o requête ye ni aw y'o bila ka taa ɲu déclaration kɔrɔ ne b'aw fɔ k'an ba dɔn a bɛ Séné ka sɛbɛnw kalan nka ne m'a fɔ k'o sɛbɛn kiri ko ye ne nana min fɔ aw ye halisa a ye n jaabi o kuma na o ko bɛ sɛnɛ ko ye ne tɛ far'o la f'u k'an jaabi n bɛ sɛbɛn kura don tuguni ko kura f'u k'an jaabi wali f'u ka Mali k'a dɔn ko dalilu t'u bolo ala sago i sago mais ni e ye nin fɔ an b'a dɔn waati jumɛn de la nin basigi ko bɛna sabati jamana kɔnɔ ko ka kalataw n bɛ segin kuma kan an bɛ min na sisan n taara kube la mun na n taara ni kumakan jumɛn ye ne ma basigi ni lakanako kuma kelen fɔ yen nɔ n y'a fɔ de n ko vote kana kɛ Mali yɔrɔ dɔ la ka Mali yɔrɔ dɔ to o man ɲi Mali basigi ni bɛnkan na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ma kuma fila fɔ dɛ n ye nin kelen de fɔ ma jaabi sɔrɔ nka kuma bɛ na ni e yɛrɛ nana fɔ sisan ko an tilala ko bɛ ko kuma na k'i y'o bɛɛ faamuya an ka don a politique ko kuma na sa nin kuma in jaabi bɛ n bolo bisimila ni kube ta banna an bɛ don politique ta la sisan wa an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de la jamana in kɔnɔ ani fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw t'o si dɔn ɲɔgɔn nɛgɛ cogo di n bɛna f'i ye député minnu bɛ yen bi ne ma jɛ n'a ye tile kelen ka fara u ka mandat kan abada mandat bannen kɔ mandat bannen ka tile kelen fara a kan ne ma sɔn munna ma sɔn o bɛɛ bɛna ne ka kuma fɔlen fɔlɔ ye a tɛ sariya kɔnɔ sariya sɔsɔla an ka to sariya kɔnɔ an kana sariya sɔsɔ bɛɛ dun b'a dɔn ko sariya sɔsɔla nka mun y'an se o yɔrɔ ma gouvernement ka baarakɛbaliya ani peut-être fɛn dɔw bɛ yen a tɛ min dɔn wali a kun t'a fɛ assemblée ka bɔ yen parce que hakilila wɛrɛ b'a la n'i ye députéw sigi bi k'u donna assemblée kɔnɔ bi e b'a dɔn i ka kan ka vote kura kɛ don jumɛn san 5 kɔnɔ san 5 de bɛ d'i ma i ka se ka vote kura kɛ a nafolo bɛ d'i ma a baarakɛbaw bɛ d'i ma a dɔnnikɛbaw bɛ d'i ma n'e ma se k'o kɛ e bɛna mun fɔ malidenw ye an ye min mɛn ko gɛlɛya nana crise nana nka o ma président sigi bali ka kɛ koyi a bɛ de ye vote de ye mɛtiriw tɛ kelen ye dɛ a danfara ye mun ye président ka mandat ye san 5 ye député ka mandat ye san 5 ye n'a san 5 dafara malidenw bɛ ɲininka u ye baara min kɛ a ye ni minɛ wa n'a m'i ni minɛ i bɛ falen don a la wa n'o de don danfara ye mun ye a bɛ komi ni député bɛ fɛ ka taa a ka sigiyɔrɔ la k'a bɛ taa yɛrɛ majamu fɔ yen nɔ bi i ka kuma sera a ma yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi yen députéw tɛ se ka se yen bi k'u bɛ t'u k'a yɛrɛma yiraw fɔ u m'a fɔ k'u bɛna vote kɛ o k'a kan u y'a fɔ a danfara min n'u tun y'a fɔ sisan an tɛna se k'a kɛ bari ne tun bɛ se k'o faamuya o nka a ye président sigi kɛ gɛlɛya kɔnɔ a ko an ma se ka député sigi kɛ k'o gɛlɛya kelen to yen a tɛ fɛn dɔ fɔ an bɛ min mɛn an bɛ min faamu mais ni e ko députéw ka mandat prolongé e tun ma sɔn a ma bi an bɛ lahala min na bi n'a yirala k'a fɔ e ka damakasi sɛbɛnw kɔnɔ k'a fɔ a tɛ se ka jɛya bi ko vote ka k'a kɛcogo ɲuman na tiɲɛ kan est ce que nin kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn ta wa kojugu n'i ye n lamɛn bisimila i bɛna faamuya k'a fɔ nin kuma bɛɛ ye kelen de ye ne k'i ma deli ka jɛ ni a ye dɔ ka fara a kan bari an tɛ sariya kɔnɔ kosɛbɛ
min bi kɛla bi ma jɛ n'a ye parce que an tɛ sariya kɔnɔ donc ne bɛ mun nɔfɛ an ka sariya lakile sariya lakile ne bolo a tɛ falen k'a fɔ ne ka nafa b'a la wali ne hakili la kodɔn non sariya ye sariya de ye jamana bi mara ni sariya de ye n'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn ala de b'a dɔn i bi dan yɔrɔ min na nka a kuma la ma tila n y'a fɔ ni maa min y'a fɔ sisan ma sɔn fɛn farali ma député ka mandat kan a ka fɔ ko assemblée kura bɛna sigi e ye ɲininkali min kɛ sisan o ɲininkali bɛ se ka kɛ o yali nin kuma fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ wa o ɲininkali bɛ se ka kɛ kosɛbɛ nka n ko min bɛ yen ne ye dɔ kɛ député ya la dɛ kosɛbɛ k'a ta don min n'an donna ka n'a fɔ don min n'an bɔra n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo san 20 hakɛ la wa o assemblée kɔnɔ ala barika la maa ka dɔgɔ Mali la ne ye min kɛ assemblée kɔnɔ ko min y'o ɲɔgɔn kɛ n ye majorité ɲɛmaaya kɛ fo premier vice président n ye opposition kɛ fo chef de l'opposition n ye commission tin groupe parlementaire ko foyi tɛ ne ma min kɛ député ya la Mali assemblée kɔnɔ nka ma dan Mali ma farafina kɛlɛ b'i bolo CEDEAO ne y'o député ya kɛ Afrique yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o assemblée ne y'o député ya kɛ wa farafina kɛlɛ b'i bolo la jamana si tɛ yen ne ma taa député ya ko kuma na yɔrɔ min na a tɛ yen kelen tɛ yen n ma taa kuma na min na i bɛ député ya dɔn assemblée ka ci la i bɛ député ya dɔn donc ne b'a dɔn k'a fɔ assemblée la a bi baara kɛ san kɔnɔ kalo 5 ani tile 15 o de la assemblée bi sigi o de la n'a fɔ o ma ko session a tɔ la assemblée ka session tɛ yen fo n'a welela session kɛrɛnkɛrɛnni la mɔgɔ t'o don da dɔn a kalo 6 ni tile 15 tɔ jamana bi mara ni ordonnance de ye jamana bi mara ni ordonnance an filɛ kuma na bi don min na assemblée tɛ yen jamana b'a la ka mara ni ordonnance ye n'assemblée sigira ka na don min na o ordonnance fɛn fɛn tara o bi ta ka na jira députéw la aw jɛna n'a ye wa wali ayi nka min b'a kɔnɔ o tɛ yɛlɛma wali an jɛna n'a ye kalas a yɛlɛmara a kɛra loi ye wala a ma jɛ n'a ye a bɛ fili bolo kɔfɛ nka n bɛ min f'i ye assemblée yɛrɛ ko la majorité ni opposition de bɛ yen a bɛ to majorité de ta la wa majorité fana b'a to gouvernement ta la sinon gouvernement yɛrɛ tɛ sigi o tuma kabini démocratie donna Mali kɔnɔ fo ka na bi ordonnance kelen tɛ yen député ye min fili n'a nana a bɛ tɛmɛ ten a bɛ tɛmɛ ten siɲɛ kelen kuma donna kelen na mais an t'o kuma la bi i y'o yɔrɔ faamuya sisan mun bɛ an bali ka assemblée filenkolo ci bi bɛɛ assemblée ko kuma in ka bɔ yen nafolo min b'a la ka tiɲɛ o ka don fɛn wɛrɛ la o ka di lakɔli karamɔgɔw ma ni assemblée ko kuma in ka ban an ka waati boloda jamana bi mara waati min kɔnɔ ni ordonnance ye yɛlɛma minnu ka kan ka don baarakɛ bolow la baara minnu ka kan ka kɛ an k'a fɔ o ka kɛ ka bɛn ni waati in ma an ka segin ka na minnu bɛ kule kolo ordonnance ma ɲi olu b'o fɔ la bi ko jamana b'a ka mara ni ordonnance de ye bi an filɛ kuma na bi don min na dimanche 1er mars jamana b'a la ka mara ni ordonnance ye a ye mun bɔ jamana mara la wa ordonnance min bɛ ta a tila ka na jira assemblée kelen in de la o a ka ɲi wa a man ɲi ni min ma o bɛ falen nin tɛ laɲini ye nin tɛ ɲuman ye nka nin ka fisa ni assemblée sifa in ye nin ka fisa ni vote karaba ye malidenw ni ka taa to a la fɛn dɔ ka fisa ni fɛn dɔ ye quoi ni m'i ba sin sɔrɔ ni mamuso b'i bolo i b'o ta min dɛ ala sago i sago maître ni i ye nin kuma fɔ tuma dɔ la maa dɔw b'a ye cogo dɔ la sabu ni parlement tɛ jamana min kɔnɔ ka ca ala fɛ hali danaya sugu dɔw bɛ yen a tɛ ta ka da jamana kan yala e y'o yɔrɔ fana jateminɛ wa ni fitinɛ bɛ jamana kɔnɔ kun o man bon ni parlement tɛ jamana kɔnɔ wa a bɛna fitinɛ fara fitinɛ kan a yɛrɛ ɲɛ b'a la et puis minnu bɛna nin ko la o bɛ parlement ko tiɲɛ dɔ koyi olu bolo parlement tɛ yan bi o
ka dɔ fara parlement ka waati bolo dalen ka ngalon kan minnu bɛna u bɛ ji min n'u fɛ de taru b'u ɲɛ ko ka taa sanfɛ de u b'a tiɲɛ dɔn donc an kana na fitinɛ fara o kan n y'o de fɔ n ko an kana gɛlɛya fara gɛlɛya kan an kana gɛlɛya fara gɛlɛya kan an dun b'o sira de kan bi n'i nana vote kɛ sisan bɛɛ k'a fɔ i ka député sigilenw sigira nkalon ni sonyɛni kan ani nganamu ni nanbara kan mankan min bɛna b'o la ani député sigi bilala kɔfɛ dɔɔni a ka kɛ bɛn kɔnɔ ne ye seni président lamɛn kunu a ko maa minnu salen tɔgɔ bi liste électorale la ko maa 80,000 400,000 personnes non 40,000 maa 80,000 mɔgɔ 80,000 non ka ca ni 80,000 je crois que c'est 400,000 personnes n'i ko 400,000 la sa ko maa 80,000 o wari de 400,000 francs 80,000 c'est vrai oui nka dani la o tɛ maa 80,000 ye bilen o ye 100,000 sigiyɔrɔma 4 de ye 100,000 o de tɔgɔ b'a la ngalon kan ne m'a fɔ dɛ a bɔra seni da kuma wɛrɛ b'a la minnu si sera voter n'olu ka kan ka don a la carte tɛ olu bolo ka fara nganamu min kɛra président sigi la ni o ko labilalen don halisa o bɛ se ka kɛ maa bɛ sow boli nk'i tɛ se ka a nunkala kan dɛ an tɛ nin nɔgɔ ninnu bɔ an senkɔrɔ an k'a kɛ k'a diya n'a banna don min na ni minnu sigira an bɛɛ ka jɛ k'a fɔ jɔnka la nin ye Mali députés ye an bɛɛ ka jɛ ka u jukɔrɔma don fɔlɔ minnu b'o fɔ o ka kɛ minnu ma sigi ye nka minnu ma sigi n'olu ka kuma fɔlɔ bɛna kɛ a ye sonyɛni kɛ namara kɛ an mana gɛlɛya fara gɛlɛya kan a ka gɛlɛn maître mɔgɔ bɛ nin ban waati dɔn wa mun ban waati an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ e ye gɛlɛya minnu soulever sisan mɔgɔ b'a dɔn ninnu bɛna kuncɛ waati kelen min na wa ne ye gɛlɛya 4 de fɔ an ka sariya lakile o bɛ se ka ɲɛnabɔ sini o an panna maa minnu kunna an k'olu don a la o bɛ se ka ɲɛnabɔ sini o an ka vote kɛ tiɲɛ kan min b'a a kɔnɔ n'a man ɲi o bɛ se ka ɲɛnabɔ sini o ban kuma tɛ min na ni maa t'o don dɔn o ye lakanako ye n ko don dɔw ka nɔgɔn ni don dɔw ye bi ka gɛlɛn ni nɔgɔya nana an bɛ don ko la mɛ k'a fɔ k'a bɛ ban bi maa si se k'o don fɔ o bɛ ala de bolo nka don dɔ ka nɔgɔn don dɔ ye dɛ kalo 2 maa 200 ni tora fitinɛ la an kana ɲɛ tugu o kan sa an kana ɲɛ tugu o kan cogo si la i kelen ko ka nin damakasi sɛbɛn ka don cour constitutionnelle la i yɛrɛ ɲɔgɔn sariya dɔnbaga dɔw y'u ka hakilina yira la k'a fɔ i kɔni ye min fɔ dɔrɔn nin kɔni ye peut-être fɛn nana hakili la dɔrɔn i y'a fɔ n'o tɛ nin tɛ dalilu jɔnjɔn ye maa bɛ se k'i banma min kan k'a fɔ ko ka vote ko bɔ a sen na yala i ye kɔrɔfɔ ninnu jateminɛ wa a tigi ye mun fɔ ko min tɛ sariya ko ye ne ka kuma la ani jɔn don ɲininkali de bɛ n bolo ka k'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jɔn don a n'a ye mun fɔ ko ne ka kuma tɛ sariya kan min ye maître Babɛr Gano ye kɔrɔfɔ in bɔlen ka bi a ye laseli lase kunnafoni sɛbɛnw na ka yira k'a fɔ i ye kɔrɔfɔ minnu damakasika minnu don k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se k'i sinsin ninnu kan ninnu kɔni ye fɛn dɔrɔn a bɛ komi fɛn min nana ma hakili la ni i nana i sinsin a kan ten ka sɔrɔ dalilu kisɛ kelen t'i bolo a la aw dun ye sariya dɔnbagaw de ayiwa jaabi min ka kan ka di ni Babɛr Gano de don senedi denmisɛnninw ka président y'a jaabi o fana ye sariya dɔnbaa de o il est docteur en droit a kalan bɛ ni Babɛr ye a bi écoledenw kalan université la o de y'anw ka président an ka denmisɛnninw ka président ye a y'a yira ne y'a ka sɛbɛn na k'a fɔ min fɔra RPM secrétaire général fɛ ani fiɲɛ cira wali sogoro ka di danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ i b'o fana ka jaabi lajɛ o de ka kan ka jaabi o y'a jaabi mais e ka nin dabakasi sɛbɛn in an b'a dɔn i bɛ kulu dɔ kɔnɔ bi min ye fanga sinamatɔ ye e n'olu ka hakilina ye mun ye nin ko in kan anw ye sɛbɛn min don
cour constitutionnelle la o kun ye seni de ka laɲini o kun ye seni de ka hakilila ye an ma maa si ɲininka an m'an sara maa si la an m'a fɔ maa si ye fara an kan an m'a fɔ maa ti fara an kan nin baara ninnu na partiw fɛn dɔ bɛ yen n'a ka di ye kelen b'a kɛ dɔw bɛ yen n'a ka d'aw ye a bɛ fara ɲɔgɔn kan nin baara in na anw y'a gɛlɛya ye min bɛ se ka bɔ a kɔfɛ an bɛ o dɔn an ma sɔn ka maa wele ka na fara an ka nin ko in na an ko ni min bɛ bɔ a la gɛlɛya la anw bɛ jɔ a kɔrɔ an tɛna maa wɛrɛ wele ka o bila o kɛnɛ kan wali k'o da don o kuma na o kama nin ye seni ka hakilila seni ka waleya seni ka baara ye ani maa ma jɛ k'a kɛ an ma dɛsɛ maa la dɛ nka an ma maa ɲini nin tɛna ko dɔ kɛ aw ka jɛɲɔgɔnya la wa sabu olu bɛ labɛn na k'u bɛ taa kalata la e bɛ ka gɛlɛya minnu yira bi yala nin tɛna kɛ gɛlɛya dɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ wa ayi bari an bi n'o y'a sɔrɔ an ka fɛn bɛɛ kun ka kan kɛ kelen ye an tɛ kɛ parti kelen ye wa ni an tɛ parti kelen kɔnɔ c'est que an bɛɛ jɛnnen don n'a ye k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen parti bɛ se ka kɛ n'a ka parti jɔnkolola ye fɛn dɔw bɛ yen an bɛ jɛ k'o kɛ n'o tɛ an kun bɛ kɛ parti kelen ye dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ ko senidi sen tɛ nin kalata in na senidi ka jate la kalata in tɛ sariya kɔnɔ kalata in tɛ tiɲɛ kan kalata in tɛ lakana kɔnɔ kalata in man kan ka kɛ nin waati in na nka senidi kɔnɔ kulu ka ca an kɛlen ka nin fɔ an k'an b'a ɲini an ka tɔndenw fɛ nin ko in an k'an pan kunna dɔw sera an ma k'a fɔ an nana aw la faamuya ko dɔ la aw ye nin kuma in fɔ waati min na o kɛra décret de convocation du collège électoral de kɛlen wele kɛra kuma k'an bɛna vote kɛ sisan nka comme bɛɛ kun b'a dɔn ko vote bɛna kɛ ni waati dɔ sera anw ni maa dɔ ye hɔrɔnkan fɔ ɲɔgɔn ye dɛ ani maa dɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ n'a ko an ka o ko bila sisan an bɛ se k'a bila nka an sigiyɔrɔ la mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ hɔrɔnya birifini bɛ ta ka bɔ an kan dɛ danaya birifini bɛ ta ka bɔ an kan dɛ o man ɲi anw ma an sigiyɔrɔ la hali politiki ko tɛ o tuma an b'a ɲini aw fɛ aw ka sabali ka n'an ka hɔrɔnya to ɲɔgɔn fɛ an sigiyɔrɔ la Jawara i ma maa min ta sugu fiyɛ la i ma maa min san sugu fiyɛ la i bɛ parti démocratique de kɔnɔ o nana kuma bɔ k'a bi kɔrɔ tan an tɛ ɲɔgɔn sogo dun an tun bɛ ko dɔ ɲɔgɔn ye i t'a fɔ n y'a mɛn n y'a faamuya n tɛ bana min i n'a cɛ t'i ka hɔrɔnya kɔnɔ t'i ka bonya kɔnɔ t'i ka layidutimɛ kɔnɔ o kama an ka kulu dɔw bɛ yen a man ca dɛ tan hakɛ 60 kɔnɔ bi 60 hakɛ kɔnɔ olu ko k'o bɛ taa la an ko an y'a faamuya an bɛ hɔrɔnya tɔn de kɔnɔ an si ma si san sugu la an bɛ parti démocratique de fana kɔnɔ donc o yɔrɔ la i bɛ se k'a ka tɔgɔ mɛn yɔrɔ dɔw la nka maa min bɛ senidi dɔn i b'a baara kɛ cogo dɔ i b'a jɔyɔrɔ dɔ jamana kɔnɔ i b'a dɔn ko liste tan tɛ senidi ka lisiw ye dɛ a bɛna taa yɛrɛ ye o la wa ni maaw de bɛna fara ɲɔgɔn kan a ka ca la ni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la hakili la bɛ taa yɛrɛ ye Maître Muntaka Tall n'i ko démocratie aw ye acteurs y'a la bi fɛn dɔw kɛn bɛ bi an ka démocratie kɔnɔ a ka ca Ala fɛ jamana kɔnɔ den fan caman m'a faamu o de ye k'a fɔ alliance minnu kɛlen don partout ni ɲɔgɔn cɛ la ni maa min ye ɲininka i bɛ se ka jaabi jumɛn di ni alliance minnu na minnu ka hakilina n'u ka kungilennaw tɛ kelen ye nka nin kalata in na olu de bɛ ka fara ne yɛrɛ m'a faamu n bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ye e m'a faamu cogo di m'a faamu e fɛ a man kan wa bon ne m'a faamu ne m'a faamu nka ne yɛrɛ kɔni kelen i ni maa min ye mɛnna ɲɔgɔn fɛ a bɛ baara la hakilila kelen ani i ni maa dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la hakilila tɛ kelen ni vote sera ni aw nana fara ɲɔgɔn kan cogo dɔ la a faamuyali bɛ gɛlɛya jamanadenw fɛ ala ko tiɲɛ
a famali bi gɛlɛya jamanadenw fɛ parce que u bɛna ɲininkali kɛ danfara jumɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna fɔ ni fangako sera danfara bi ban a tɔ kɛ fanga ɲini ye n tulo b'o la u b'an bɛɛ lagosi ni o ye ne ye ni ɲininko la tantɔ ne k'an da de o kan o ka gɛlɛn ne yɛrɛ m'a faamu yala nin politiki ko ninnu na e tɛna kɛ i kilennama ye sabu hakilina min b'e la nin ani ko i ma nin min faamuya e dun ni maa caman tɛ fankelen fɛ nin ko in na dɛ ayiwa ne bɛ wuli don min na k'a fɔ an ka na ni démocratie Mali kɔnɔ ne ni maa caman tun tɛ ɲɔgɔn fɛ koyi a ɲɛnen de wala a balilen ka tiɲɛ de mɔgɔw nana o kana bɔ tiɲɛ ni hakili la kɔ ka da ko dɔw kan o ye ne ka faamuyali ye o ye ne taabolo ye o ye ne baarakɛ bolo ye n'i k'i b'o kɛ i bɛ sɛgɛn politique la koyi i bɛ sɛgɛn fo ka dɔ f'i bɛ sɛgɛn politique la ne bɛ to tiɲɛ kɔ n bɛ to sariya kɔ n bɛ jɛni ka n kana député sɔrɔ ka to tiɲɛ ni n ka hɔrɔnya kɔ i bɛ sɛgɛn dɛ n b'o sɛgɛn kɔnɔ n bɛ yafa ɲini maa minnu tugulen don kɔ o sɛgɛn kɔnɔ nka o de bɛ laban nin kuma in b'an bila ka ɲininkali dɔ k'i la bisimila yala bi a démocratie ko in ma kɛ échec ye wa démocratie tɛ se ka kɛ échec ye abada lezi bari démocratie o ye hakilila de ye ani mara tɛmɛcogo nka minnu y'a baara k'a fɔ olu échouera wa kuma t'a la sɔsɔli t'a la o échouera hakili bɛ échec fɛn fɛn la ka jugu ni o ye e yɛrɛ bɛ o fana kɔnɔ n'i bɛ kuma fɔ i k'a fɔ ni tiɲɛ ye démocratie in bɛ sigi don min na ne da b'a kuma na fo a dan k'a fɔ malidenw ma a ye bɔ an ka wuli ka démocratie ɲini a kuma fɔlɔ bɔra ne ni n jɛɲɔgɔnw de da a baara fɔlɔ anw de y'a kɛ a don kuma si tɛ yen dɔw ma min fɔ an ma ala nana kɛ a labanna jama hakilila la dɔ bɔra dusukun yɛrɛ la bɛɛ y'i bolo fara ɲɔgɔn kan fo ka na démocratie sigi o démocratie sigilen 26 mars 1991 fo ka taa bila le 8 juin 1992 mouvement démocratique ye fanga kɛ Mali kɔnɔ fɛn fɛn k'o la ɲuman wali juguman ne ni yɔrɔ b'o la nka don min na fanga taara ka di Alpha Umaru Konare ma le 8 juin fanga bɔra mouvement démocratique bolo a dira Adema ma kɔsa fɛ a fɔ min ma régime minnu ka tile ni tile bɛ na an nana don o kɔnɔ an ye Alpha tile kɛ ka ATT tile kɛ ka na transition kɛ an donna IBK tile la tuma min na an y'a ye kabini Alpha tile la jɛngɛn b'a la ka don kow la an y'a fɔ dɛ a fɔlɔ ye min ye o nana ko an ka don gouvernement la an waati don ko munna an ko nin t'an hakililama ye a waati sɛbɛn dɔ bɔra ko PSPR parti signataire du pacte républicain n'i y'o signé i bɛ don gouvernement la an waati don an ma don an taara opposition na an banna gouvernement la ka taa opposition na o waati kɔnɔ an bɛ se ka min fɔ an da la an bɛ min fɔ journal kɔnɔ i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔn an bɛ min kɛ taama la an bɛ min fɔ assemblée kɔnɔ ala y'a seere an y'a jira k'a fɔ ko b'a la ko kɔ mɔra k'a min k'a ta la ka tila o kan an ni jamanadenw cɛ misali an bɛ ko gɛlɛman fila la Mali kɔnɔ bi n'o ye école ko ni vote ko ye anw ye motion de censure kɛ nin fila bɛɛ la assemblée la don an ye min kɛ motion de censure la k'a fɔ gouvernement bɛ fili la a bɛ min kɛ la a ti ɲɛ a b'a ka école ci n'o kun lamɛnna an kun tɛ kɛ kalanko gɛlɛya la tan bi an y'a tɔɔrɔ kɛ an ka mɔgɔw bɛ place o place la a taara ka bɔ a la n y'a kaso kɛ sigiyɔrɔma 3 a bɛna fɔ tuguni k'o tiɲɛ ni ye ne nɔ ye
min t'o dɔn o b'a fɔ k'a kaso kɛ nka cogo min di b'a n taara kaso la siɲɛ 3 hakilila kama k'a fɔ min b'a la ka kɛ n y'a fɔ n ba sɔn jɔn ka waati la a bɛɛ kɛra Adema ka faga la 97 ninnu wagati Alpha Omar Konare ye président Ibeka ye premier ministre ye parce que n y'a fɔ n ma sɔn mais o kaso ma ne bɔ n ka kuma kan kan dɛ n tora n ma sɔn kan waati dɔw kɛra an taara gouvernement kɔnɔ ne yɛrɛ ka mɔgɔw taara ka ca ni maa 10 ye kosɛbɛ ministrew la olu ye min kɛ ɲumanni kolon na n tɛ bɔ a doni kɔrɔ an yɔrɔ min b'a la o la min jirala nin baara kɛ an ye min kɔla ɲumanni kolon na an ti bɔ o kɔrɔ ne yɛrɛ ye san 25 kɛ n ma sɔn ka taa ko bɛɛ kɛra na gouvernement la ma taa n bɛ assemblée kɔnɔ n taara waati min na n ye min kɛ n bɔra ministère de la ko n bɛ taa dɔ la n ye sɛbɛn bɔ n ko ne sera ka nin baara in de kɛ malidenw n'a bɛ ɲininka don min na a bɛ ɲininka nin kan ni min ɲɛna a la ni min ma ɲɛ a la n taara ministère wɛrɛ la n bi bɔ o ni gouvernement la don min na n y'o ɲɔgɔn kɛ ministre fila m'o kɛ Mali kɔnɔ ka Mali sigira ne ye baara min kɛ a filɛ nin a ɲuman n'a juguman ne ka baara don ani minnu ye n bila ka taa i tɛ se ka na fɔ o la ko fɛn min kɛra ko bɛɛ ko an bɛɛ nɔ don an bɛɛ nɔ don ye sirankan de ye o ani nkalonkan min ye min kɛ bɛɛ b'o dɔn min y'a tiɲɛ bɛɛ b'o dɔn min banaminɛ tiɲɛni kɛ bɛɛ b'o dɔn min ye ɲuman dɔ kɛ bɛɛ b'o dɔn min jiginna min bolo bɛɛ b'o dɔn n m'a fɔ a bɛɛ ɲɛna ne y'o fɔ dɔrɔn n ye nkalon fɔ a bɛɛ bɛ ɲɛ Ala kelen de bolo daba masa nka a tɔ bɛɛ la fiɲɛ bɛ y'a la an ye fiɲɛ min y'an ta la n bɛ jɔ o kɔrɔ nka anw m'a tiɲɛ dɛ an dala ka fara fanga kan nka an ma fanga sɔrɔ fɔlɔ dɛ président ma bɔ CENI de la premier ministre ma bɔ CENI de la président de l'Assemblée nationale ma bɔ CENI de la ministre des finances ma bɔ CENI de la ministre de la défense ma bɔ CENI de la ministre de la sécurité ma bɔ abada je ma bɔ an ta la o min y'a niyɔrɔ n bɛ jɔ o kɔrɔ nka min t'a niyɔrɔ n tɛ jɔ o kɔrɔ dɛ sango min bɛ sen na bi nganamu suɲɛni namara fo ka taa se sɔrɔdasiw ka minɛnw sanni ma mɔgɔ tɛ se ka kɛ Mali fɛ k'i bɛ jɛn ni o ye o mais o fɛn in daminɛla kabini waati jumɛn e yɛrɛ ka jate la dɔ bi fara a kan de a bɛ juguya ka taa don o don dɔ bi fara la a kan de waati dɔ kɛra mɔgɔ dɔw b'a kɛ ni min yera min ka kan ka ko la o bɛ k'o la ni min ma ye o ni a ta bɛ taa dɔ bi ye u b'o ta dabiri nka kana kɛ yɛrɛ jamana yɛrɛ marabolo don jamana yɛrɛ marabolo don ne yɛrɛ b'o la sisan de jamana yɛrɛ marabolo don seleke tɛ yen dogodogo tɛ yen min tanganen don a ma o ɲɛ b'o la sisan de fo ka taa se an ka sɔrɔdasiw ni bi to bari u ni min ka kan maa sɔrɔla min y'o wari ta k'o dun Ala bɛ yen a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la ko wari dun fana Ala bɛ a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la foroba nafolo jangi don n'i y'a dun i b'i ɲininka siga t'a la jangi don a tɛ to maa kɔnɔ ko Ala sago i sago Maître Mutakatari i y'a fɔ cogoya min na i tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ka ministre ye mais maa caman b'a yɛrɛ ɲininka nin dénonciation ninnu tuma caman aw b'a fɔ n'aw bɔra ministeriya la de mais k'i to ministeriya la tuma dɔw la munna courage tɛ sɔrɔ ka fɛn dɔw fɔ tuma dɔw la pour que jamana kɔnɔdenw k'a faamuya maa min ye san 22 kɛ a ba ministeriya ma girin ministeriya kan o de bɛ siran ka fɔ k'a fɔ n kɛra ministre ye de maa kelen fɔ i diɲɛ kɔnɔ i bɛ min dɔn min banna ministeriya ma san 25 a nana da i kɔrɔ da cogo bɛɛ la i y'a ta k'a di maa wɛrɛ ma i y'a ta k'a di min ma olu ma girin a kan u taara baara dɔ de la ka da ko n'a cogo kan mun ye ne ban la n ko sekaw ye ka danaya ta k'a d'an kan k'an kɛ député ye ministeriya ka di ni député ye koyi n kun bɛ se ka démissionner ka don nka n ko ten ti danaya mina jɛngɛ sanko k'a bɔ n bɛ to o kɔnɔ o n'a ta ka bin n bɛ maa wɛrɛ ta ka bila n yɛrɛ ɲɛma
parce que do se ko kɛ ka sɔrɔ a ma bɔ assemblée kɔnɔ donc n'i taara gouvernement n'o la maa min bɛ hawuja gouvernement ministère kan e tɛ se ka da olu fɛ o n bɛ filanan dɔ f'i ye ministère bi dɔ kɛ maa ye nka dɔ kɛ ministre k'a to maaya la o kɔrɔ bɛ di jɛngɛ b'a fɔ jumɛn bɛ dogo b'a fɔ jumɛn maa dɔ bɛ yen i t'a tɔgɔ mɛn i t'a ka wale mɛn i t'a damɛ ko la fo n'a kɛra ministre n'a bɔra la don min na kɛnɛ kaba k'a d'a ma k'a ye sagaw bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ o sɔngɔ tɛ kelen ye koyi ne tɛ se ka don na k'a fɔ n bɛ ko dɔw kɛ n tɛ se ka siran ka ko dɔw fɔ nka baara bɛɛ n'a sariya don a n'a taabolo don baara bɛɛ n'a sariya don a n'a taabolo don ne kun bɛ se ka kuma kan to ministre la don min na n kumana o ne kun bɛ se ka kuma aw fɛ san o san siɲɛ 2 n bɛ aw wele san yɛlɛma la ka dugawu kɛ aw ye hakilila ye min ye jamana marako la min kan la min man la n b'a fɔ hali bi ni min kɛ n t'a fɔ o man ɲi nka min man ɲi n b'a fɔ o man ɲi mais ne kun ye aw wele o la e kun bɛ taa o kosɛbɛ i ye tɛgɛrɛ fɔla maa kun ne kɛra porte-parole du gouvernement ka kuma lasela i ye maa majamu na di siɲɛ 1 maa k'i to ko dɔ la k'a fɔ ko sini bɛ yen koyi Merci Muntaka Sall i ka nin baabu in nin bɛ an bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ sabu i ko a bɛ san 25 bɔ minisiriya dali ɲɛkɔrɔ i ma sɔn a la nka an ye kunnafoni dɔ sɔrɔ a ka d'an ye bi i ka kunnafoni nin jaabi transition waati 91 de min ye coup d'état kɛlen ye ko laɲini tun kɛra k'u bɛ transition ɲɛmaya ta ka d'i ma yala tiɲɛ don wa 91 juin 1991 Musa binnen kɔ transition ɲɛmaya tun bɛ fɛ ka fanga ta ka di e ma kuma in tiɲɛ don wa wala tiɲɛ tɛ di i y'a mɛn i kun ka transition présidentielle kɛ wali kana présidentielle kɛ o kun b'a sɔrɔ e donna CTSP de la comité de transition pour le salut du peuple o de kun ye jamana fanga bɛɛ sanfɛ transition président a n'a vice président a n'a fɛn bɛɛ kun bɔ o de kɔnɔ o CTSP a fɔra ko jɔn ni jɔn ka don a la mouvement démocratique bɛɛ ɲɛmaa ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o sigi a bɛɛ donna kelen de sɔrɔla don ko ne ti don o kɛra ne Muntaka ye n ma don CTSP la n bɛ kɛ président ye cogo di i y'a mɛn président ɲini n bɛ don CTSP la kɛ k'a don se ni jɔyɔrɔ ye min ye Mali kɔnɔ o dɔnnen kun don mais ne ma sɔn ka don hali CTSP la a don ye maa 2 de bila ka taa Amiru Jabate Modibo Jakite ne yɛrɛ ma taa gouvernement n'a sigi o kɔfɛ ne yɛrɛ ma taa n ye Cɛbilen Daramɛ de bila ka taa an bɛnn'o ka parti kɔnɔ ani CENI d'association kɔnɔ donc i ma taa CTSP la i bɛ kɛ CTSP président kɛ Mali président ye cogo di cogo tɛ taa CTSP la o kumana b'a yira k'a fɔ numéro min bɛ fɔ tiɲɛ tɛ ayiwa a b'a yira k'a fɔ n ma taa a kɛyɔrɔ yɛrɛ la ni n kun taara yen min b'i bɔ a la Ala b'o dɔn mais n ma taa yɛrɛ n ma sɔn ka taa Maître nin ma an yamaruya ka don an ka baro sigida 2nan kɔnɔ min ye jamana lakɔliko ye lakɔliko kɛn bɛ fɛn bi n'a ye jamana kɔnɔdenw kamana gan kosɛbɛ non seulement niveau tɛ yen kalan tɛ ka kɛ école kɔni bilalen bɛ ten cogo la minnu ye faamadenw ye olu bɛ taa kalan kɛ jamana kɔ kan fantandenw de b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ bi nin gɛlɛya in e bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye an filɛbagaw an an lamɛnbagaw grève bɛ yɔrɔ min na bi a ma se sanfɛ kalanyɔrɔ ma fɔlɔ a bɛ duguma kalanyɔrɔ de la kosɛbɛ i ko minnu bɛ se k'u den bila ka taa kɔfɛ olu b'u ta bila ka taa tɔw bi yan ne den kelen ma tile kelen kalan kɛ kɔfɛ k'u to duguma kalanyɔrɔ la fo ka taa bila bac la kabini bɛ yen kabi Ala kan da ne denw tun tɛ denmisɛnnin ye bi dɛ Ala barika la kosɛbɛ kɔrɔbalen bɛ san 36 la dɔgɔmanin bɛ san 30 la u kelen ma tile kelen kalan kɛ Mali kɔ kan u kelen ma tile kelen kalan kɛ Mali kɔnɔ tubabu kalanyɔrɔ dɔ la o kun ye mun ye
e du ɲɔgɔnna caman bɛ olu denw bɛ o ne ka ko faamuya cogo de o bɛɛ n'i ka ko faamuya cogo de mais an kana mɛn o kan bisimila parce que denw ni musow ni fɛnw politique la ne tɛ fɛ k'an da don o la ok bisimila maintenant ne bolo kalan foyi tɛ jamana kɔnɔ foyi tɛ mara la min nafa ka bon n'a ye kunu maa bi kodɔn ka sɔrɔ i ma kalan kodɔnbaa jɔyɔrɔ tun ka bon mara la ani yiriwa la ni kalanbaa ye nka bi a fila gun bɛ ɲɔgɔn na u bɛ taama ɲɔgɔn fɛ dɔ tɛ se ka taa ka dɔ to n'i tulonkɛra o kalan na a bɛ n'a fɔ n'i b'a la k'i ka jamana kaburu sen an b'o dan k'a la bi nka ka si kuma ma gɛlɛya min bɛ yen bi a bɛ gouvernement lakɔlikaramɔgɔw de cɛ gouvernement ko école-karamɔgɔw ka laɲini u b'u jo kan u bi sariya kɔnɔ fana nka nafolo t'ale bolo ka d'u ma maaw nana kuma lakɔlikaramɔgɔw fɛ u ko an ye nin faamuya nka gouvernement min b'a la k'a fɔ ko nafolo tɛ u bolo ka di anw ma olu ma dɔ bɔ u yɛrɛ baara kɛcogo nafolo la u ma dɔ bɔ u ka nganamu na u ma dɔ bɔ nafolo jamana tiɲɛni na anw ɲɛ b'o bɛɛ la aw yɛrɛ minnu n'an deli aw y'o bɛɛ sɛrɛ ye anw b'a nin yɔrɔ bila mun na maa wɛrɛ k'o ta k'o k'a sago ye kuma filɛ bi koyi ne bi ko o ko la n bɛ miiri k'a fɔ bi bɛɛ sini bɛɛ parce que fanga ye fɛn dɔ ye a b'i n'a fɔ tilema ni samiyaw fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo ni fonɛnɛ a b'i falen wajibi o kuma kana fɛn fɔ bi nin ka min na sini bɛɛ k'i hakili t'o la donc miliyari 50 ko kuma mana fɔ ne b'a dɔn o tɛ jamana kɔnɔ bi o nka ni gouvernement y'a jira lakɔlikaramɔgɔw la k'a fɔ an ye dɔ bɔ tiɲɛni na an ye dɔ bɔ nganamu o kuma gouvernement bɛ tiɲɛni dɔ de kɛ wa siga b'o la ne m'o f'i ɲɛna sisan ko ne ma deli ka nganamu ye ka se bɛɛ ma n ko fo a kɛra jamana yɛrɛ maracogo ye wa awɔ nganamu bɛ yen nka tiɲɛni fana ni nganamu fana tɛ kelen ye o tɛ kelen mais tiɲɛni man bon ni nganamu ye tiɲɛni jumɛn de bɛ yen an se ka faamuya sɔrɔ a la e b'a faamuya cogo di ko k'a ta ministrew la ka na directeurw la ale kana kɛ directeur régionaux ye olu bɛ yala la V8 kɔnɔ o kelen bi n'i taara CFAO u b'a fɔ 97,000,000 V8 ninnu 97,000 CFAO bi e b'o faamu cogo di fantan jamana kɔnɔ ne b'a fɔ mɔgɔ ka ca mun sen na n'i ye dɔ ka kumakan mɛn a bɛ n'a fɔ bɛɛ ka fantanya o tɛ ne ka hakilila ye bɛɛ ka dɔ sɔrɔ o de ka di ne ye nka i bɛ se ka taa directeur régional ou bien sous directeur sɔrɔ cogo di V8 kɔnɔ miliyɔn 100 o tɛ tiɲɛni ye wa o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ se k'a fɔ mɔgɔ b'o min ye a sanni ko tɛ o taji min bɛ don a la entretien dilanli min bɛ kɛ a la ayi taji kɔni ye fɛn ye entretien de ye dilanli ye a ɲɔgɔnna caman tiɲɛni bɛ jamana in kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɔ bɔ tiɲɛni in na tiɲɛni min bɛ kɛ o la o ka ta ka don fɛn wɛrɛ la o fɛn wɛrɛ caman bɛ yen lakɔlikaramɔgɔw ka ko b'o la maa min ko n tɛ sɔn i bolo fo ni n y'a ye k'a fɔ i ye maa tilennen ni maa ladiri ni baarakɛla ye n bɛ sɔrɔ ka sɔn i bolo a jira la k'i y'o ye tan n tɛ e b'a fɔ maa ye cogo di i jo don i bɛ tiɲɛ kan nka i b'a to n ta la wajibi a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn an b'a ɲini nɛgɛ karafejuru fɛ a ka donna ye an dɛmɛbagaw fɛ yen an bɛ fiɲɛ dɔɔni bɔ an senkɔrɔ maître Mutakatali le an ka maa welelen an bɛ ji dɔɔni min yanni sɔnni cɛ ka segin an ka babu kɔnɔna ma inshallah ne ti te yɛrɛ e ka te kɔrɔ ti te comme an y'a fusé i ka cɛ dɔ bɔ a dɔ di ma yɛrɛ d'accord comme ale bɛ an kɛrɛfɛ ne ka te ti merci agence Al-Haramain walama n'a y'i diya i k'a fɔ Al-Haramain Al-Sharifain a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye agence min don i ka dɔn k'a fɔ min y'o ka baaraw ye ni wari tɛ yen a bɛ gɛlɛya dɛ wa a kelen-kelenna ni wari tɛ yen ɲɛdɔn bɛ u la fɛn min ye wari kɔni tɛ u ma wari dun ka ban ma ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ o y'u ka baara ye o ye kuma tiɲɛ ye o ye kuma tiɲɛ walama n'a y'i diya i k'a fɔ Al-Haramain Al-Sharifain
ka taa ni aw ye makan hiji ani umra kɔsɔ kɛko ɲuman na ani lafiya la i k'a fɔ agence Al-Haramain walama n'a y'i diya Al-Haramain Al-Sharifain. E jɔn ne sɔrɔ kuma na bi parce que n tɛ kuma da. Ah bon, ala i kuma na. Franchement i kuma na. I kuma na yɛrɛ. Ah oui. Ka wari ci ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ani ka taa wari kunbɛn ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na. I ka dɔn k'a fɔ o y'u ka baara ye. Nka min ye hiji kɔni labɛnni ye sa, i ka dɔn k'a fɔ o kɔni ka labɛn caman de sabati o kama. O de kosɔn a ka kunda agence Al-Haramain kan. Walama n'a y'i diya i k'a fɔ Al-Haramain Al-Sharifain aw ka lafiya kɔsɔn. Fɛn min ye u dagayɔrɔ ye sa, a fɛnɛ OSM kɔrɔ fanfɛla la. O ka téléphone numéro o ye 20 21 96 54. Awa ni sera kuma o bɛ bonya ani karama ye o ye Mohamed Tanja ala baraki ɲɔgɔn. C'est l'actualité aussi. Agence Al-Haramain walama n'a y'i diya i k'a fɔ Al-Haramain Al-Sharifain i bɛ se ka i tɔgɔ sɛbɛn maa minnu fɛ hiji kama sa ayiwa o filɛ nin ye Mohamed Tanja a ka téléphone numéro o ye 76 42 32 06 Boubou Badiaga ale ka téléphone numéro 76 17 39 36 Youssoufou Badiaga ale ka téléphone numéro 75 01 89 88 Suleiman Dambélé ale ka téléphone numéro 76 12 63 71 halisa i bɛ se ka i tɔgɔ sɛbɛn maa minnu fɛ agence Al-Haramain tɔgɔ la Surakata Suguna ale ka téléphone numéro 79 44 32 04 Bakari Suguna ale ka téléphone numéro 74 50 96 85 Abdoulaye Traoré nangama ko Bare ale ka téléphone numéro 76 42 89 22 agence Al-Haramain walama n'a y'i diya i k'a fɔ Al-Haramain Al-Sharifain fɛn min ye aw ka lafiya ye o de y'u ka hami ye. An bɛ foli lase agence Al-Haramain baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛmaaba Mohamed Tanja an ka foli bɛ yan ni Sulemani Dambele u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan. Maître Mutakatali de y'an ka maa weleli an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka jɛmukan in kɔni tɔ makɔnɔ. Maître ni maa min ye ɲininka bi marifatigi minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka jihadu wele u yɛrɛ la jamana y'a ɲini ko ka sigi ka fɔ kɛ n'u cɛ an dun b'a dɔn ni a bɔra jamana de la est-ce que jamana bɛ position de faiblesse min na ka tila ka sigi ka fɔ ɲini a tɛna kɛ jamana kan wa. Bon mɔgɔ ko mɔgɔ n'i bɛ Mali dɔn i b'an ka jamana in taabolo dɔn ni ko gɛlɛyara cogo o cogo n'a fɔra sigi ka kuma ka kɛ i tɛ fɔlɔ k'a fɔ ko ayi i b'a lajɛ de min bɛ bɔ a kɔnɔ an yɛrɛ ka dɔnnikɛbaaw ko maa garisɛgɛ a b'i kuma ɲɔgɔn nɛn kan nka nin ko in sera yɔrɔ min na kuma tɛ se ka kɛ ten k'a fɔ a kɛli ye n ci n kunkolo la n wuli k'a fɔ an ka kuma nin ko sifa a bɛ labɛn de a bɛ labɛn de a labɛnni dun a tɛ se ka kɛ kunfɛ ko ye munna ne sera don a kuma ɲɛ ma labɛn ye a la a tɛ san kelen bɔ président kumana Jeune Afrique kɔnɔ a ko kuma tɛ se ka tɛmɛ ne ni Kufa ani iya cɛ abada bari min bɛ ne ni u cɛ o ye joli dangan de ye kuma cogo t'an cɛ a y'o fɔ yan'ale k'o fɔ u y'a ka ministre des affaires étrangères ɲininka u ko ma k'e to opposition na n'o ye Cɛbilen Daramɛ kosɛbɛ e ko nin kuma in ka kɛ bi e kɛra ministre a kuma ba ye e yɛrɛ ye e ko mun a ko ne ye min tun y'a nɔko ye kuma tɛ se ka kɛ parce que gouvernement ma jɛ n'a ye kuma tɛ yen o tɛmɛna président ye jɔnkun da sigi haut représentant a ka lasigidenba kosɛbɛ o nana ɲininka
o ko ne yɛrɛ ye maaw bila ka taa kuma kaban ka taa kuma ɲini ani Kufa ni Iyad cɛ n b'u ka jaabi kɔnɔ o y'a sɔrɔ Bagatarakɛ Maître Bari sigilen ma ko a da bi ko dɔw la a y'a yira k'a fɔ ale cira de wa ni Kufa ye ɲɔgɔn ye fana kɔsa in na kuma laban min nana fɔ président yɛrɛ fɛ ko kura ko kuma in ka kan ka kɛ kuma in ka ɲi nka ɲininkali dɔ kɛra la a m'o jaabi a mɔgɔw fɛ u ko a ma ko Abu Walid al-Sahrawi kun jaabi ma di pan kɛra o yɔrɔnin kunna donc ne t'a dɔn hakilila ye min ye o ta la o tɛ maliyɛn ye donc ni ko kɛra tantɔ a bɛ n'a fɔ popapo ne bolo or nin ko in laban ye mun ye fɔlɔ ye mun ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bi sɔn ka kuma wa an tɛ sɔn ka kuma de an bi bɛn o kan k'o jɛya président kelen tɛ o ani baarakɛ suruman dɔw de mɔgɔ dɔ de b'a kɛrɛfɛ président bɛɛ n'i fɛ baara kɛ ɲ'i bolo i t'a k'i kelen ka baara ye i ni dɔw de b'i jaa ma u bɛ hakilila f'i ye ko laban ye min ye e bi o décider donc n'i ye ni popapo ye bɛ siran nin ko in na fana n'aw bɛnn'a kan a bɛ kɛ waati jumɛn i da ser'o ma sisan n bɛ kuma n kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ muru bɛ n kan kɔrɔ ani n bɛ kuma n kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ n ta ye n yɛrɛ ye o kumakan fila tɛ kelen ye dɛ o tɛ kelen ye o kuma n'a bi kɛ wagati bi ɲini min na i ta ye yɛrɛ ye i bɛ se ka dɔ fɔ min tɛ muru bɛ n kan kɔrɔ kuma ye a sabanan ye mun ye an bɛ mun fɔ an bɛna jɛ ni mun ye an tɛna jɛ ni mun ye pam bɛ se ka kɛ mun kunna yɔrɔ jumɛn bɛ yen pancogo si t'o la an tɛ se ka jɛ ni o ye fo a ka o fɔ ka bɛn o kan mɛ n b'a dɔn o tɛ kɛnɛma kuma ye o sokɔnɔ kuma ni gundo kuma ye ne yɛrɛ t'o ɲini k'o dɔn parce que o ti ɲɛ jɔn bɛ taa kuma an tɔgɔ la jɔn yamaruyalen de jɔn ma yamaruya jɔn bɛ kɛ a ko nɔgɔyaba ye an ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ de mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ sɔrɔ ka dɔn ni ko in ni kuma don ten ni kuma koloma don ni laban b'a la wali ni fɛn wɛrɛ min don ne hakilila de ye nin ye nin kuma in kan maître est ce que ni waleya ninnu bɛɛ de tun man ka kɛ o kɔfɛ ka kalata sigi sen kan wa pour que basigi min bɛ yen ni mɔgɔw bɛ ka siran a ɲɛ bi Jawara ne taara ka Mali maracogo faamu a b'i n'a fɔ n'i ye maa taga bila ko la wali ka mɔgɔw taga bila ko la n'u t'a kɛcogo dɔn cogo di dialogue ye ko 4 de fɔ ni hakili b'a la kosɛbɛ dialogue ko ka lakana sabati jamana kɔnɔ ka taa ni jamana lasigidenw ye jamana fan bɛɛ fɛ ka référendum kɛ ka vote kɛ fɛn wɛrɛw bɛ yen nka fɔ n de ma résolution kosɛbɛ ne kun tɛ yen nin naani de yira la n'i bɛ fɛ baara ka ɲɛ i bolo nin na e b'i fɔlɔ ka vote ta cogo di e bɛ taa vote kɛ cogo di ka sɔrɔ jamana ka mɔgɔw tɛ u sigiyɔrɔ la les représentants de l'État ne sont pas en place i bɛ vote kɛ cogo di ka sɔrɔ yɛlɛma minnu ka kan ka don constitution na o ma kɛ référendum de bɛ na ni o ye donc n'i bɛ fɛ nin baara ka ɲɛ k'i bɛ jamana baara kɛ cogo dɔn i b'a fɔ nin ko 4 na ne bɛ fɔlɔ lakana la n b'a essayer ka jamana lakanda cogo min na filanan la jamana représentant juges école karamɔgɔw dɔgɔtɔrɔw préfets olu bɛ se ka taa sigi u sigiyɔrɔ la cogo min na o ye filanan ye n'olu sigira n bɛ référendum kɛ ni référendum kɛ yɛlɛma minnu ka kan ka don jamana taabolo la région kuraw ni sɛbɛn kuraw ni fɛnw bɛ se ka kɛ cogo min na n b'o bɛɛ kɛ n bɛ laban ka vote kɛ o bɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ
ne kun ɲɛ b'a kɛcogo la tan ne n'i b'a fɛ a ka ɲɛ nka n'i y'a turu a kun kan k'a fɔ ne bɛ taa vote ka sɔrɔ ma lakana kɛ ka sɔrɔ ne bɛ taa vote kɛ maa minnu yɛrɛ bɛ vote labɛn kɛ n'o ye préfets ni école karamɔgɔw de bɛ vote kɛ jamana kɔnɔ n'olu t'u sigiyɔrɔ la i y'i sagola kuma de fɔ kɛ donc c'est pour que n ko mara bɛ taala bolo min kan ne ɲɛna a kɛlen bɛ kunfɛtaa ni popapo ye u b'a fɔ ma navigation à vue ni fiɲɛ cira ka taa yɔrɔ fɛ n bɛ taa yen nɔ jamana tɛ se ka mara ka ɲɛ ten. non e dun teri don i kɛra ka premier vice président a bɛ assemblée kɔnɔ san joli ɲɔgɔn kan munna e tɛ se ka ninnu kɛ gafe ye k'o caman hali n'a ma ɲɔgɔn ye. non n kɔrɔ de don. i teri fana don dɛ. n kɔrɔ don. aw ye ko kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. ko mɔgɔ tɛ min dɔn ni mɔgɔ min dɔn. ko caman bɛ yen. kosɛbɛ. nka n kɔrɔ don a dɔgɔ ye n ye n ti bɔ o kɔnɔ abada. bisimila. o kama i bɛ ne ye n bɛ se ka ban a bolo ko caman ma i ti dɔgɔyali kuma ni kuma gɛlɛn bɛ n bɔ abada ka s'a ma. kɔrɔya sababu la. kɔrɔya sababu. ala ye min k'a ye bi. ne mɛnna opposant la koyi. n ma deli ka alifa dɔgɔya n t'a kɛ. n ma k'ale la. Sango Amadu. o ye dacogo ni lamɔcogo ye. o ye ne yɛrɛ ka politiki faamu cogo ye. mais ani ko min bɛ yen ni n bolo ma ɲi jamana ma. nin ko in fana tɛ n sɔn o ma. n kɔrɔkɛ dɔw tɛ n sɔn o ma. n b'o yɔrɔnin fɔ bonya kɔnɔ. san 3 minisiri. i ni président ɲɔgɔn ye siɲɛ 2. min bɛ hakili la i b'o fɔ cogo jumɛn. o ye jɔn ye. ne. san 3 bɛ minisiriya la. an sigira siɲɛ 2. cogo di. ne b'a cogo dɔn wa a kɔni kɛra. o ye e nɔ ye wa ou bien o y'ale de nɔ ye e de m'a ɲini k'a ye wa. n'ale ko ne ma na ala ka da kɔrɔ yɔrɔ ma. n t'a fɔ don jumɛn ani yɔrɔ jumɛn ye ani waati jumɛn ye. i b'o fɔ. donc kuma t'o la hali bi n'an taara kuma sisan n'a ye téléphone ko na n bɛ taa. o ye kɔrɔ ye ani ala ye min kɛ bi. mais n'an sigira min bɛ fɔ o ye jamana ka nafa n'a ka taa ɲɛtaa ye dɛ. dɔgɔkun o dɔgɔkun a tɛ ɲɔgɔn ye conseil des ministres la wa. an bɛ ɲɔgɔn fɔ ye. nka an bɛ da an ka sigi ka maliko kuma fɔ an maa fila. n tɛ an bɛ ɲɔgɔn ye conseil des ministres kɔni salle kɔnɔ. e tɛ se k'i fɛlaw fɔ o kɛnɛ kan wa. ah bien sûr mais conseil des ministres tɛ meeting ye koyi. dossier min nana o de kuma bɛ fɔ kuma wɛrɛ tɛ o kɔ. hali ni jamana ka ɲɛtaa don. kuma wɛrɛ tɛ o kɔ. k'an to école la u y'an kalan fɛn dɔ la. ko conseil des ministres tun bɛ kɛla faransi. président ye kuma bɔ k'a bin. minisiri 12 de tun sigilen bɛ tabali la o don. a ko bɛɛ k'i hakililata fɔ. minisiri 12 in olu bɛɛ hakilila kelen fɔ n'ale ta tun tɛ kelen ye. a ko n y'a mɛn. maa 12 ko ɔhɔn. kelen ko ayi. ayi de baraka ka bon a bɛ t'o de la. an ka kuma wɛrɛ fɔ. 12 non, un oui, le oui l'emporte. C'est ça le conseil des ministres. Bébé Tafo. Premier ministre bi a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fɔ nin de fɔra. Président b'a jalatigɛ. Bolokɔrɔta t'a la koyi. Ni hakili o t'a la. Et puis ordre de jour mun nana a bɛ kuma o de kan. Banna. Le conseil des ministres n'est pas un espace démocratique. Pas que o ti IBK ye dɛ. O ye Fransi ni Fransika marakɔrɔw ka gouvernement baara kɛ cogo ye. ni démocratie bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa e yɛrɛ ka yeta la. bon président de sigira mɔgɔw fɛ o jamana bɛ taa bolo min fɛ ale de bɛ o sira yira ministres ye minnu bɛna fara a kan ka baara kɛ mais ministres dɔw bɛ yen kabala k'u dɔw ma kɛ conseil municipal yɛrɛ sango député mandat t'u bolo ti mandat yɛrɛ dɔn. e bɛna olu ni président ka kuma ci ɲɔgɔn na cogo di ko tiɲɛ bɛ to olu bolo non président de sigira tɔw ye dɛmɛbaaw de ye donc au là moi j'ai pas de problème honnêtement a bɛ ten pratiquement yɔrɔ bɛɛ ne bɛ yɔrɔ min dɔn k'a ti ten fo n'a kɛra Israël ye Israël kɔni parce que gouvernement yɛrɛ bɛ sigi cogo min na premier ministre majorité fɛn t'a bolo u bɛ ɲɔgɔn sama puis a bɛ to majorité la mais ne ka dɔnniya la peut-être jamana kelen wɛrɛ bɛ hakili t'o la mais a tɔw bɛ la ye min fɔ a bɛ kɛ ten de. dernier mot bɛ président de bolo. dernier mot président de bolo. dernier mot b'ale de bolo.
o mais c'est ka gafe kɛ wa i hakilina ninnu fɛɛrɛ minnu b'i bolo jamana yɛrɛ marabolo kan k'a kɛ gafe k'a ci ka taa d'a ma anw bɛ déclaration politique ni fɛn min na don o don o tɛ gafe de n'a kɔnɔ kuma ye gafe don n ko hakilila min b'an na jamana taabolo la an b'o de fɔ ne sigilen fɛ sa fo k'e bɔ ne ko bɛ gafo ci sisan ne bɛna mun sɛbɛn kɔnɔ ma min fɔ a wula ta ye m'an da de hakilila kan o nka maa wele de kun ci ka di koyi o tiɲɛ Maitre Muntaka Tall waati n'a cogoya kama Mali sɔrɔdasiw u ye wulikajɔ kɛ ka don Kidali ka fara groupe armé kan kuma cayalen bɛ dɔw ko nin kɔni ye fɛn ye fɛn min n'u bɛ ka mana de biri jamana kɔnɔdenw hakili kan e bɛ nin ye cogo di maa kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn fɛn dɔw bɛ yen i b'a ye i t'a faamuya ne ma foyi faamuya sɔrɔdasiw donni ko in na Kidali ne bɛ min dɔn Mali sɔrɔdasiw la an b'a f'u ma de ko faama kosɛbɛ faama nafolotigi ko tɛ ko ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw tubabukan na o de suruma ye faama ye forces armées maliennes Mali sɔrɔdasiw minnu sɛnsɛnra ka se Kidali u b'a fɔ olu ma ko armée malienne reconstituée sɛnsɛn kɔrɔ bamanankan na sɛnsɛn ye bamanankan de ye o sabu an b'a dɔn furu kura de bɛ sɛnsɛn komi bamanankan don sɛnsɛn kɔni bamanankan de mɔgɔw dara minnu kan ka taa n'u ye a maa de dar'u kan ka don n'u ye non dogo t'o la o tɛ lagosili ko ye MINUSMA ani Barkhane olu de ye sɔrɔdasi ninnu sɛnsɛn fo ka t'u se Kidali dogo t'o la o dɔnnen don gouvernement yɛrɛ y'u fɔ k'u barika da o la fo ka t'u se Kidali u bɛ tɔgɔ min fɔ o ma o ye armée malienne reconstituée o kɔrɔ ko di a bɛ n'a fɔ ni ko Mali sɔrɔdasi kuraw kɔrɔ bɛ ɲini ka kɛ o ye dɔrɔn kosɛbɛ alors o ni armée malienne a danfara ye mun ye ne mɛnna k'o ɲini k'a ɲini k'a ɲini ma maa sɔrɔ min b'a fɔ n ye a danfara ye min ye ma dɔn danfara ye min ye mais ne bɛ min dɔn o sɔrɔdasi minnu donna Kidali saba sarada la tila kelen o ye faamaw ye an ka Mali sɔrɔdasiw kosɛbɛ tila kelen o ye plateforme ye tila kelen o ye sema ye ni fɛn fɛn bɛna ni bɛn ye Mali la ne Bamuntaka ne bolo o ko ɲuman ye nka an ka armée an k'an cogo dɔn armée mun y'an se nin yɔrɔ la bi parce que an ka armée filenkolon ci u jɔn min na a daminɛna mun na fanga nana sira sɔrɔdasiw ɲɛ ka sɔrɔdasiw fanga dɔgɔya hali baarakɛminɛn minnu b'u bolo ni min ma jeni o taara ka fili ɲama la an y'o waati kɛ Mali kɔnɔ yan fanga jumɛn malidenw kulo bɛ na bɛɛ b'a dɔn min an kɔni t'a dɔn komi a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ n bɛ tila ayiwa an bɔra o la an nana se fanga wɛrɛ ma o ma sɔn ka fɛn bila o nɔ la an tora ten sɔrɔdasiw bɛ yen baarakɛminɛn t'u bolo hali n'u bɛ dege marifa ci la marifakisɛ t'u bolo u b'a fɔ k'u k'u bolo kɛ i n'a fɔ i n'a marifa ci ka o pa kisɛ t'u bolo an y'o ye yan marifa ci ladege n'a bolo marifa ci ladege sabu marifa t'u bolo an y'o ye an nana b'o la an nana don jumɛn in na sɔrɔdasiw yɛrɛ ti ta sɔrɔdasi ta bolo kan bilen a kɛra nin ye ne ka maa ye nin bɛ ne ka parti la ye o nana don sɔrɔdasiya kɔnɔ k'a tɔ la fo ka taa fɛ
kana laban mun na min ka kan ka don sɔrɔsiw ka maramafɛn na k'o ta k'o bila mɔgɔw ka jufa kɔnɔ k'o bila ka taa saya la maramafɛn t'u bolo yɛrɛ tangafɛn tɛ u bolo nin bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan ɔ ne de bɛ min dɔn sɔrɔsiya la sɔrɔsi cɛtayɔrɔ la kuma saba de bɛ yen e ye maliden wa ɔhɔn ayi sɔrɔsiya fanga b'i la wa ɔhɔn ayi sɔrɔsiya a minen don i ni na wa i labɛnnen don ka i ni di ka Mali kumabɔ wa ni saba de don koyi ni kelen ni saba jɛ e sen bɛ bɔ a la o ye sɔrɔsi tayɔrɔ ye n'i donna fana i b'i dege a baara la cogo min na nin ye karisa ka maa ye o t'a la wa sɔrɔsiya fana bi sariya min kɔnɔ n'o ye discipline ye n'i jiginna ka bɔ la hali siɲɛ kelen i bɛ ɲagɛ n'i ye filanan kɛ i bɛ gɛn ni sɔrɔsiya tɔ bɛna kɛ siyako ani n bɔra yɔrɔ jumɛn n bɛ région jumɛn na ne bɛ siran n bɛ dugawu kɛ nin kana kɛ a tɔ cilen ye mais n'o y'a sɔrɔ minnu ye nin fɔ ani minnu sɔnna a ma a bɛna kɛ sababu dɔ de ye k'a fɔ ko a bɛna ni bɛn ni an ka armée labɛnni ye ala k'a kɛ o ye nka ne dusu kamkaminen don a ko la dɔɔnin fɔlɔ yanni n k'a ye k'a faamuya komi i ye kuma dɔw kɔrɔya waati b'a sɔrɔ tuma dɔ la anw ka dɔgɔ n'anw ɲɔgɔnna camanw minnu ye sɔrɔsiw fanga ban i kumana régime dɔ kan halisa an mago bɛ détail dɔɔnin na ko in na parce que a sera sa ko in tiɲɛ yɛrɛ ye min ye jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuya sɔrɔ a la tigitigi i kan bɛ jɔn de ka régime ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye dɔn wɛrɛ kuma ye ayiwa n b'a bɛɛ dɔn n b'a bɛɛ fɔ n b'a bɛɛ tiɲɛ o sababu bɛ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ye an bɛ se o kuma fana ma ayiwa inshallah ala k'o dɔn yira na mɛ sira hakili la waati kɔni koronna kosɛbɛ n'a sɔrɔ ni nɛgɛjuru labɛnnen don an bɛ maa kelen maa fila ɲɔgɔn ta an ka baro in na u fana ka hakilina n'u ka fɛla min ye bonya ni karama kɔnɔ ka sɔrɔ ka kuma laban d'i ma ala k'an bɛn don wɛrɛ la ni ala sɔnna 24 37 37 radio danbe kumaso ani télé danbe kumaso kɔnɔna na 24 37 37 an ka maa welelen ye bi maître Mutakatali Tall bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Seni faso yiriwatɔ o ɲɛmaaba don salamu alaikum jara ko maa bɛ nɛgɛjuru la wa 20 24 37 37 n'a sɔrɔ maa bɛ nɛgɛjuru la bonya ani karama kɔnɔna na salamu alaikum i tɔgɔ ni jamu Sise ka bɔ min i ye jɛmukan lamɛn wa ayiwa e ka hakilina ye mun ye bonya ni karama kɔnɔna na je salue monsieur Tall a tulo b'i la le problème de l'ambassadeur là Toumani Djimé voilà ce qu'il pense de ce problème là et la sortie de notre imam aussi, ses expressions. Quel imam? L'imam Diko. Et puis l'état actuel même de la gouvernance du pays, qu'est-ce qu'il en pense? D'accord, c'est compris. Merci. C'est noté, merci M. Sissé. Amema Labanta, 20 24 37 37. Aw bɔra ka maître Mutakatali Tall lamɛn aw fɛla mun ye bonya ni karama kɔnɔna na 20 24 37 37 n'a sɔrɔ maa bɛ nɛgɛjuru la i bɛ sira labila a tigi ye i bɛ arajo mabɔ i la dɔɔni i mabɔ arajo la dɔɔni i tɔgɔ ni jamu ayiwa i ye jɛmukan lamɛn wa Fatumata Kamara i ka hakilina ye mun ye
b'a ɲini fɛ u b'a kɛ ala kama u ka solution ɲini an denw na. n'ala sɔnna. solution min bɔ fan o fan fɛ u b'a a kɛ sababu ɲuman ye ka pour que an denw bɛ se ka bin ka kala. ayiwa faamuna. an bɛ foli de kɛ an bɛ dugawu kɛ. jamana in ala ka marabaga ɲumanw nati halisa. inshallah n'ala sɔnna a diyara n ye. ala ka jamana in kolosi. ami ami. ala k'an bɛ danbe lamɛnli la. amina rabi Kamara. b'aw yɛrɛ fɔ aw ka baara kɛ. a diyara n ye merci beaucoup. jara ni sanga in kɔnɔ an bɛ nɛgɛjuru jɔ waati korona kosɛbɛ maître Sise ka bɔ sɛbɛnnikɔrɔ a ye ɲininkali damadɔni k'i la yala jaabi jumɛn b'i bolo ka se ale ka ɲininkali ninnu ma. Sise fɔlɔla foli la n b'a ka foli saga ma. Siselakaw ye n bɛnnakaw ye ne ba ye Sise ye. ayiwa bisimila. n b'a ka foli saga ma. min ye Tumani Jimbe Jalo ta in ye. kuma minnu fɔra Sena kɔnɔ an bɛɛ y'a lamɛn. a don président ka ciden wulila ka taa a taara nin kuma in bɛɛ sagi nin kuma bɛɛ kan ka Tumani Jimbe Jalo jalaki ka Mali ka yafa yira Faransi fana y'a yira k'a fɔ a jɛna ni a ye nin kuma ninnu banna maintenant o ye min bilala kɛnɛ kan min fɔra fɛɛrɛ jumɛn b'a jukɔrɔ n tɛna se ka n da don o la fɔlɔ parce que an ma a fɛn bɛɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan a ko bi senna halisa a ma ban fɔlɔ kosɛbɛ mais n bɛ se ka min fɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko la ko fɛn fɛn bɛ yen fɔcogo b'a la fɔyɔrɔ b'a la o kɔni fɔbaga fana b'a la fɔbaga fana b'a la kosɛbɛ n'i y'olu lajɛ maa ma ko fili dɔ ma don kuma in na a fɔcogo n'a fɔyɔrɔ la i ma tiɲɛ fɔ na to dun an na to ta k'a kari kɔnɔ to kelen ni kɔnɔ kelen de bolo kosɛbɛ nka fɔcogo bɛ na ni yɛlɛma ye a ko la o tuma na halisa nin ko in tɔ an b'a lajɛ jiɲɛma jɔlen na kosɛbɛ n'o tɛ Faransi yɛrɛ parti kumaba dɔ y'a fɔ ko nin ko in kɛra kɛcogo min na bonya min ko kan ka da Mali kan o bonya ma da Mali kan n'o ye parti communiste français nka halisa an b'a ko senna k'a jukɔrɔ ko bɛɛ faamu ni ala sɔnna min ye Mamadou Diko ka meeting kuma ye kuma caman fɔra kosɛbɛ a yɔrɔ la Mali yɛrɛ bi cogo min na bi mara b'a la ka taa sira min fɛ nkalon ni gɛlɛya min b'a kɔnɔ a ye fɛn caman f'o la hakili la ne da sera olu ma ye kosɛbɛ kosɛbɛ ale fana da sera o ma yen nɔ mais nin t'a fɔ ko fɔlɔ ye an fila si fɛ kosɛbɛ mais yɔrɔ kelen bɛ yen n b'a jigin k'a fɔ ɲininkali in bɛ o de kan ne tɛ se ka fɛn fɔ o la bi ko ye ni juma don cɛ laɲini minnu bɛ yen n'o ma sabati min bɛna kɛ o bɛ fɔ bon n'o ma fɔ ne ka o mɛn ne ko ne ka kuma kan bi ne bɛna bila kuma ɲɛ kosɛbɛ maa dun bɛ tugu kuma kɔ donc n tɛna se ka tɛmɛ o yɔrɔ kan ok n faamuna a laban ye min ye n'o ye jamana maracogo ye ne ye kuma fɛn fɛn fɔ o la bi n bɛ segin ka dakuruya kelen na nkalon ni nanbara ni nganamu o de kɛ n bɛ Mali yɛrɛ marabolo ye a taabolo kɛra o ye a taabolo yɛrɛ kɛra o siɲɛ kelen maliyɛnw yɛrɛ jɛra n'o fana ye ayiwa maliyɛnw o bɛ n'a fɔ n'i ye k'a bila baga kɔrɔ a t'a ɲimi a b'a nɔ de kosɛbɛ maa kana ɲinɛ aw kɔ malidenw ka ko la a b'a nɔ de a t'a ɲimi a b'a nɔ fo ka taa ban ka taa ɲimi min ye Fatumata Kamara ka kuma ye a ye dugawu de kɛ école ko la kosɛbɛ an b'an ka dugawu fara a ta kan inshallah a ye dugawu kɛ Mali bɛɛ na an b'an ka dugawu fara a ta ni kan ala sɔnna inshallah k'a fɔ ala ka fitini yɛrɛ ka bɔ Mali in kɔnɔ amina rabi ala ka an kan bɛn Mali kan inshallah ka dugawu fara a ta kan maître waati banna pewu n'a sɔrɔ kɔrɔfɔ laban min b'i bolo yanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ kuma kelen fɔko tan
a ka fisa kuma si tan fɔli kosɛbɛ ne ye kuma in daminɛ min na n bɛ laban o la ni Mali kelen min bɛ an bolo an ka jɛ ka an bolo don a kɔrɔ an ka n'a fɔ nin ye majorité nin ye opposition nin ye société civile an ka bɛɛ ka tiɲɛ caman ni nkalon fitinin lamɛn an k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ hakililaba kelen ka don Mali kɔnɔ filanan ye min ye dugawu ye jamana in bɛ min na bi ne dalen b'a la a tɛ se ka to o la belebelew bɛ jukɔrɔ yan nɔ caman bɛ yen fana Mali kanu b'o la bi an tɛ se k'an sigi ka Mali lajɛ tan an ka dugawu kɛ halisa Mali ye ka foli kɛ lamɛnbaaw ye ka foli kɛ lajɛbaaw ye ka foli kɛ aw yɛrɛ ye fili minnu donna kuma na k'o yafa ɲini hakɛto ba ka sallallahu alaihi wasallam waati banna pewu an ka maa welelen tun ye maître Mutakatali Tall préparateur min bɛ yen n'u b'a wele ko Seni faso yiriwatɔ o ɲɛmaaba don nin waati in na an ka foli bɛ a ka tɔn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru Abubakar Jara Ibrahim Jawara ale de ye jɛmukan ɲɛnamaya haza wasalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh